Jazakallah. Maintenant, dans le programme, il y a troisième exposé. Le thème, c'est je propagerai ton message jusqu'aux confins de la terre. Rôle d'un Ahmadi exhorté sur le chemin de Dieu dans la simplicité. J'invite le missionnaire Sayon Traoré Sahib pour développer cet exposé. Nare takbir. Allahu Akbar. Jalsa Salana Mali. Zinaba. Nare takbir. Allahu Akbar. Ahmadiyya di Kai. Zinaba. Ahmadiyya de Kulikoro. Zinaba. Ahmadiyya de Bukuni. Zinaba. Ahmadiyya de Bamako. Zinaba. Nare takbir. Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وباركت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفق روح بركة في كلامنا اللهم انفق روح بركة في كلامنا واجعل أفئدة كثير من الناس تهوي إليه الحمد لله ثم الحمد لله أمي الله سبحانه وتعالى تندو kanga sharia ukura san wati bela jelena ale Allah subhanahu wa ta'ala ka kiliyala ale alamiye sangolo dabai ale alamiye dugumakolo dabai ani fen o fen ni obe sangolo la walma obe sangolo duguma o bela jelembe ale Allah subhanahu wa ta'ala ka marade kono nako minga sa obisa nako minga nyanamaya obe nyanamaya wa am bela jelembe segi ale Allah subhanahu wa ta'ala dema an shiriyalin koroko o masa belebele ka kilenya la amen nema ani baraka nyine Allah subhanahu wa ta'ala fe ko ke danfɛnw ka fisamanti kan cidenw ka sɔn hɛrɛma kan n'o ye an kuntigi Muhammad ye sallallahu alayhi wa sallam ana ka so dungew ana dɛmɛbaga fɔlɔw minnu y'a dɛmɛ su minnu y'a dɛmɛ tile gɛlɛya ani nɔgɔya waati la n'u ka nafolow ye n'u wɔsiw ye n'u joliw ye fo ka taa se ni dili ma u y'u niw di mun kosɔn la ilaha illallah muhammadu rasulullah dakuruya in ka cari dunya fan bɛɛ lajɛlen na ani an ka maakɔrɔba fɔlɔ minnu fana kɛla sababu ye ne ni aw an sela ka nin diina in dɔn an b'u fo k'u barakada a caman ye an tanya minnu ye an tanya halisa ala k'u kaburu nɔrɔ minnu bɛ an cɛma halisa ala ka sijan ani kɛnɛya d'u ma o tɛmɛnen kɔfɛ mawdu min dila ne ma o de ye Hazrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam ale min ye Mahdi kofɔlen ye alakila fɛ sallallahu alayhi wa sallam Allah subhanahu wa ta'ala ye wahyu dɔ k'a kan 1898 o wahyu in sa ursilu da'wataka ila aqsa atrafil ardin Imam Mahdi ala ko ama
ko mbena ika waladan ika cikan mba a ceri kata dukulu fan bela jelena onni wahayun Allah subhanahu wa ta'ala laydu ta imam mahdi kabe aka waladan ceri dukulu fan bela jelena on ahmadiyaw on bese ka ke alaka bullamna e chugodi kaseka ni waladan ceri dunya fantan nan bela jelena sango Allah subhanahu wa ta'ala layduta kabina ni waladan ceri nga Allah subhanahu wa ta'ala te jigi ka bo sans faire kana waladan ceri la waladan be ceri ni sababu do sababu o kan ake adam adun de onaye allaje kokura ni maudu konnala on ni wayun achiatigali ni an kan ga ke alaka baraka minane ka ni wayun ceri akan ga ceri chugudi ani nafa memba ala ni ankela imam marika barade ka ni wayun ceri nafa memba ala an kan ni de ne ka mauduyi alhamdulillah na laje nabi nyumaw ni Allah subhanahu wa ta'ala abuchi ni mu'jiza dawdi nabe fo ma ko kabananko nabi ma be fendo fo ka kon akelinye oko no nanake ibaye ka fo mo ba fo a cha rere la aya fo akela obe kesba wi ma obe limania nabi nyumala nga chando ni ne ye sanfine ne ongo sambe nabi ni sanana chano nye chanfoke nga nye tamashen do de nye sanfine de wude kama ngo sambe nabi nga Allah subhanahu wa ta'ala be wayu minke nabi nyuma ukan ko ni mina na ke ni wati na walma ni mina ke wati natala wati mina nabi nyuma ba fo wati la atamashen fo ite fo wati la nabi nyuma ere ka wati ma ube yelala wude kama ala kila ka wati la sallallahu alaihi wasallam ko fatodo puisque il était en avance sur son temps abe fin fort wati mo tese ka afamu wode ko son Allah subhanahu wa ta'ala ye ujabi wa ma sahibukum bi majnun aw bal ma cheni fatote de ayemi fo wala kad ra'ahu bil ufqil mubin ayaye abe kede horizon abobo dina nake o chwa kelende sa Allah subhanahu wa ta'ala wahayuka imam mahdika sa ursilu da'wataka ila aqsa atrafil ardin minika waladan mina acheri mina ahmadiyya cheri dunya fantan nan bela jelena nga afola e wati mina Allah subhanahu wa ta'ala fe wasro atamashian foitunte atamashian foitunte nga imam mahdi ni fo wati motunte se ka famu muna kadiano wati brusu kono dugude tu foitunte mi développement on chedo ka to o village in kono o brusu kono dugun kono ko alebe ka fami fo ko bina cheri kata dunya fantan nan bela jelena ni kaba ko ire on ni fola wati mina wati mo ko nte dala o nga neni anga ka do biko tigi Allah subhanahu wa ta'ala wayu min kay imam madika achiya tigi alabi nga achiya tigi ama bande alsa doka anka kala imam madi yere wo fo ko ale ka wayu ni o chiya tigi ala o te ale imam madi ka chiya tigi ay we ala kila Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka chiya tigi adi wode kama Allah subhanahu wa ta'ala aya do fo suratu safi kon nala ako wallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi ko ale de ye aka chidenchi ni kandae ani dina chia liyuzirahu ala dini kullihi wala sa dina inka korota kabla dina bela jelin sanfe na e tafsiru chuba abitaye ko Allah subhanahu wa ta'ala ye laidu deta ala kila sallallahu alaihi wasallam ko achi kunde ni dina chia ani kanda wala sa dina inka sansoro dina bela jelinka o ko obina ke jonka watila tasirti buba fo obeke imam mahdi de ka watila o wayum kala imam mahdi kan
ko Ahmadiyya bena cari dunya fantan nan bela jelena Imam Mahdi yɛrɛ ka tiɲɛtigiya tɛ dɛ tiɲɛ a ka tiɲɛtigiya b'a kɔnɔ nka tiɲɛtigiya belebele o ye a kuntigi ta de n'o ye an kuntigi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki nare takbir Allahu akbar donc Ahmadiyya carili dunya fantan nan bɛɛ lajɛlen na o de ye Muhammadu ka diina k'a kɔrɔta ka bila diina bɛɛ lajɛlen sanfɛ togoya tɛ silamɛw bolo bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la n'an ye tafsiriw kalan i b'a ye k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala danbe t'a kɔnɔ silamɛya danbe tɛ yen alakira yɛrɛ danbe tɛ yen sallallahu alaihi wa sallam nka n'i sɛnsɛn ka na Imam Mahdi ka walada fan fɛ i b'a ye k'a fɔ Ala subhanahu wa ta'ala bɛ saniya kuranna bɛ saniya alakira sallallahu alaihi wa sallam bɛ saniya Imam Mahdi a ka walada in ni o carila dunya fantan naani bɛɛ lajɛlen na i ka dɔn k'a fɔ silamɛya de bɛ san sɔrɔ ne ni aw an kan k'an jija de sa ka kɛ baarakɛminɛn ye ka se ka nin walada in cari dunya fantan naani bɛɛ lajɛlen na a nafa jumɛn b'a la fɔlɔ i b'a dɔn k'a fɔ kalifa duurunan a ye nin mawudu a kumala kan kosɛbɛ a ye kutuba dɔ k'a kan a ko diɲɛ bɛ waati min na bi silamɛya ɲaɲuman tununna silamɛw la silamɛya ɲɛfɔli ɲuman o tununna nka Ala subhanahu wa ta'ala tola a ka hinɛ banbali kɔnɔna la ka alakira ka baaraden ci ka na n'o ye Imam Mahdi ye ka na silamɛya segin a cogoya kɔrɔ la i n'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nana n'a ye cogo min na Ghulam Ahmad ki nare takbir Jalsa Salana Mali i n'a fɔ an kuntigi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam nana n'a ye cogo min na kalifa ka représentant min bɔra Maroc a kumala kunu a ka discours bɛɛ alakira sallallahu alaihi wa sallam bonya n balimaw ni jama ye nin faamu yala silamɛya tɛ kɔrɔta ka bila diinɛ bɛɛ lajɛlen sanfɛ a ye jɔn de ka walada lakali kunu Imam Mahdi alayhi salam kalifa ko de sa nin dakurunya sanuma ninnu silamɛya kun kan ko ni anw y'a sɔrɔ ne ni aw an y'o sɔrɔ ni Imam Mahdi ka sira ye nin ye nɛɛmaba de ye an k'an tɛ k'o kɛ lemuruba ye ka bɛn an kelen d'a ma dɛ an ka cari an balimaw ka se k'a faamu kalifa a ye hadisa dɔ fɔ la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi muslim kɔnɔna la alakira ko sallallahu alaihi wa sallam ko aw dɔrɔn kelen tɛ limaniya aw ka limaniya tɛ dafa fo aw ka fɛn kanu aw balimaw ye aw bɛ min kanu aw yɛrɛkun ye bi Ahmadiyya ka walada sanuma ninnu aw y'a lamɛn a diyala aw ni ye aw yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fɛn sanuman don ni fɛn sanuman don fɛn ɲuman don ko aw ka o kanu aw balimaw ye aw k'aw jija sa ka fɛn sanuman k'a tila aw n'aw balimaw cɛ a tilani aw n'aw mɔgɔɲɔgɔnw cɛ nafa min b'o la alakira sallallahu alaihi wa sallam a y'o fana fɔ a ko la an yahdiya Allahu ala yadayka aw bika rajulan wahidan khairul laka min humril na'am k'i ka dɔn k'a fɔ maa kelen ka kanda e bolo Ala subhanahu wa ta'ala ka e dɛmɛ ka maa kelen kanda ka na ale Ala subhanahu wa ta'ala fan fɛ k'o ka fisa ka tɛmɛ ɲaamɛ bilenman caman kan o waati la ɲaamɛ bilenman o de tun ye fɛn ba ye i n'a fɔ bi mobili baba ninnu an b'o fɛn minnu ye fɛn baw ye alakira ko sallallahu alaihi wa sallam e ka maa kelen kanda i ka dɔn k'a fɔ ko o ka fisa ni nin hɛrɛ in bɛɛ lajɛlen ye Muhammadul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam rahmatan lil alamin ko alakira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ kuma hadisa wɛrɛ la ni e ye maa wɛrɛ wele ka na diinɛ la a sɔnna i ka kumakan la ka na don silamɛya la a kanda la a tigilama bɛ baara o baara kɛ diinɛ kɔnɔna la e bɛ baraji sɔrɔ o la fo ka taa tigi fatu dɔ tɛ bɔ baarakɛba in ka natija la n'o ye a sara ye y'a ye nafa min bɛ weleli la ka na
Allah subhanahu wa ta'ala ka sira kan donc ne ni aw an bɛ laseli min kɛ ka Ahmadiyya ɲɛfɔ maaw ye donc n'u donna Ahmadiyya la u bɛna baara minnu kɛ olu fana bɛna laseli min kɛ an bɛɛ lajɛlen bɛ baraji sɔrɔ o la o kɔfɛ khalifa duruna a b'a walawala a ka juma kutuba dɔ la a ko anw ka laseli Imam Mahdi alayhi salam a ye kuma dɔ fɔ kuma in nafa ka bon kosɛbɛ ko maa min bɛ a yɛrɛ di Ala ma ka Ala ko baara kɛ ni dusukun jɛya ye ka maaw wele ka taa diina la ko Allah subhanahu wa ta'ala bɛ a si janya Allah subhanahu wa ta'ala bɛ a si baraka ka dɔ fara a si kan ka si janya Nare takbir Muhammad Mustafa Muhammad Mustafa Nare takbir Allahu akbar dɔw bɛna fɔ ko dɔ bɛ fara maa si kan o tɛ n ka mawudu ye n'an bɔra kɛnɛ kan sa a bɛ se ka o ɲininkali kɛ inshallah nka Imam Mahdi y'a fɔ n'a lajɛ fana Mali la yan waati min na ne ye nin kalan Imam Mahdi ka kumakan ye ko maa o maa n'a b'a yɛrɛ di Ala ko la ka laseli kɛ ni dusukunjɛya ye ko Ala bɛ dɔ fara a si kan Imam Mahdi de y'a fɔ n'a y'a fɔ tiɲɛ don siga t'a la a ko misaliya bɛ yen an karamɔgɔ Umar Muaz Kulubali a ka sunkalo fɛngɛ dɔ la tafsiri dɔ la a ye walawalali kɛ u bɔla accident minnu kɔnɔna la u degun ninnu kɔnɔna la ni Ala subhanahu wa ta'ala ka dɛmɛ tun tɛ i k'a dɔn k'a fɔ o tun tɛ se ka bɔ bon siga t'a la an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Umar Muaz Kulubali jija min b'a la diinɛ lase la wa Imam Mahdi ko ni maa o maa n'a y'a yɛrɛ di diinɛ lase ma ni dusukunjɛya ye ko dɔ bɛ fara a si kan an ka missionnaire dɔ fana bɛ yan Ibrahim Ouattara sunkalo dɔ la a ye accident dɔ kɛ fo an yɛrɛ b'a fɔ a ma ko a sala ka kunun de nka a filancɛ ma kunu a ye kasida dɔ kalan yan yala Imam Mahdi ka kumakan in ma kɛ tiɲɛ ye wa a kɛra tiɲɛ ye dɛ siga t'a la Nare takbir Ghulam Ahmad ki Jai Ghulam Ahmad ki Jai Nare takbir Allahu akbar sisan an ye a nafa dɔn ka maaw wele ka na Ahmadiyya la an y'o nafa dɔn a nafa bɛɛ lajɛlen bɛ anw de kan a kan k'a kɛ cogo di sisan an kan k'a kɛ cogo di an bɛna kuma o de kan kuranɛ aya dɔ bɛ yen suratu nahali kɔnɔna la Allah subhanahu wa ta'ala ko di ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadiluhum billati hiya ahsanu inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin ni kuranɛ aya in a walawalali la khalifa filanan a bɛ ne ni e bilasira ni anw kɛra Ahmadiyya ye an kan ka Imam Mahdi ka walada in lase an kan ka lase cogo di ni kuranɛ aya in de b'o walawala an ye ni kuranɛ aya surumani i ka dɔn k'a fɔ fɛn belebelew de bɛna bɔ a kɔnɔ sisan ne ka kuma tɛ Ahmadiyya khalifa filanan Hazrat Mirza Bashir Din Mahmud Ahmad a ka tafsirul kabiri kɔnɔ n'o ye kuranɛ tafsiri ye n ye kuma min fɔ sisan bil hikma ko i ka laseli kɛ i ka mɔgɔw wele ka taa Ala ka sira kan bil hikmati ni hikma ye ni kodɔn ye wal mau'izatil hasana ani wajuli cogo cɛɲi wajadiluhum billati hiya ahsan ni bɛna sɔsɔli kɛ n'u ye i k'a kɛ ni fɛn min ka fisa min ka ɲi kosɛbɛ inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi i k'a dɔn k'a fɔ Ala de b'a dɔn maa min filila ka bɔ a ka sira kan wa huwa a'lam bil muhtadin ale de bɛ kandajɔ dɔn n'a lajɛ hikma a kɔrɔ bɛ taa fo kɔrɔ seginna n'a ma caya n'o ye arabukan na hikma kɔrɔ de ye fɔlɔ bamanankan na kodɔn arabukan na hikma a bɛ al-adlu o ye tileniya al-ilmu dɔnni al-hilmu ani dusukunmagaya an-nubuwa nabiɲumanya walima wahayu a b'o ta wakila ma yamna min al-jahal min bɛ maa bali ka bɔ jahiliya la hikma b'o kɔrɔ fana ta kullu kalamin muwafiqil al-haqqa kuma o kuma ni o ni tiɲɛ bɛ bɛn tiɲɛ kuma o fana ye hikma ye o ye kodɔn ye
ani ka fɛn dɔ bila a bila yɔrɔ la k'a kɛ a waati la o fana ye hikima ye donc hikima kɔrɔ yan arabukan na a bɛ taa kɔrɔ 8 na nin kɔrɔ 8 an bɛna o de walawala an ka kuma kɔnɔna la sisan an ka kan ka maaw wele cogo min na ka na ahmadiyya ma silamɛya ɲuman ma a kɔrɔ fɔlɔ an ko al ilmu o de ye dɔnni alakira sallallahu alaihi wasallam waati min na a ci la a y'a ɲɛsin bolibatɔlaw ni ma kosɛbɛ kosɛbɛ boli yɛrɛ ka dalilu yira boli ko yɛrɛ tɛ tiɲɛ ye cogo min silamɛw ka débat tun b'o de kɔnɔ o waati la nka o bɛɛ n'a ta Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ an ye ko an kana boli neni n'an ye boli neni i ka dɔn k'a fɔ o bɛ kɛ sababu ye bolitigi bɛ an ka Ala neni juguya yɛrɛ kama i y'a ye nka o kɔfɛ yan hikima kɔrɔ fɔlɔ in n'o ye al ilmu ye dɔnni ye kalifa filanan a b'a fɔ an ye an k'an jija ka keretiyɛnw ani yahudiyaw ani diinɛ wɛrɛ mɔgɔw ni olu ka nabi ɲuman kɔnna alakira ɲɛ sallallahu alaihi wasallam n'an bɛ baro kɛ n'u ye an ka baro kɛ n'u ye u ka gafe kɔnɔna la o kɔrɔ ye di ni e ni keretiyɛn bɛ baro la n'i ye kuranɛ aya fɔ a ye a tɛ da o la ni yahudiya bɛ baro la n'i ye kuranɛ aya fɔ a ye a tɛ da a la o i kan ka baro kɛ n'a ye jumɛn kɔnɔ o de ye u ka kitabu injila ani taurata i bɛ alakira ko dalilu bɔ ye de k'a yira chrétien la i bɛ alakira ko dalilu bɔ ye de k'a yira yahudiya la ɔ ne an bɛna baro kɛ ka ahmadiyya ɲaɲuman lase mɔgɔw ma i ka dɔn k'a fɔ ni an ni kitabu dungow de bɛ kuma la an bɛ kuma taurata ani injila de kɔnɔ donc an b'a ye fana sani ahmadiyya an ka ahmadiyya dɔn anw tun tɛ nin baro cogo in dɔn fiyewu o de kosɔn an tun bɛ siran chrétienw ka baro ɲɛ puisque an t'u ka kitabu kɔnɔna kuma dɔn ɔhɔn ahmadiyya de nana ka na yira an na la a ye baro a ye dalilu bɔ u yɛrɛ ka kitabu kɔnɔ ka dalilu jɔ u la puisque u dalen bɛ o de la donc o de kama Bashiruddin Mahmud Ahmad kalifa filanan a ko al ilmu o de ye ka dalilu bɔ gafe wɔɔrɔw kɔnɔ n'o ye nabi ɲuman tɛmɛn'u ka gafe ye ka dalilu jɔ chrétienw ni yahudiyaw kan Nare takbir Muhammad Mustafa a filanan hikima kɔrɔ o de ye sababa fɛn min ye sababa ye ni aw bɛna débat kɛ ni chrétien walima ni yahudiya walima minnu tɛ silamɛw ye walima silamɛw yɛrɛ ko aw ka fɛn fɔ min ye sababa ye aw kana taa hakilila dalilu ta fɔlɔ ka baro daminɛ n'o ye dalilu yɛrɛ fanga bɛ dalilu min na a y'o di fɔlɔ nka ni i taara i ja i yɛrɛ ka hakilina dalilu kan i b'a ye k'a fɔ o bɛ baro kundala janya de nafa foyi tɛ sɔrɔ a la sabanan o de ye al adlu tileniya kodɔn kɔrɔ i kɛra kodɔnyaba ye ni i ma tilen i ka kow kɔnɔ kodɔn t'a kɔnɔ hikima kɔrɔ dɔ fana ye tileniya ye al adlu ko an ka tilen fana an ka baro kɔnɔna la n bɛna misaliya dɔ ta an karamɔgɔ al-Ustaz Umar Muaz Kulubali ani Yakub Dukure Ustaz Yakub Dukure ka débat dɔ la Isa ka saya kan Yakub Dukure nana ni carte du monde dunya carte ye a nana o yira ko Umar Muaz ko Isa a bɔra Palestine ka taa Indi jamana kan ko bɛ se ka kɛ cogo di carte lajɛ yɔrɔ ka jan cogo min yɔrɔ ka jan ɲɔgɔn na o bɛ se ka kɛ cogo di o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ min bɛ ka nin fɔ ale bɛ ka min défend o de ye Nabila Isa bɔra dugukolo kan ka taa sankolo la mais n'an y'a lajɛ Palestine ani Indi jamana o bɛɛ ye dugukolo kan yan de u bɛɛ lajɛlen fana bɛ continent kelen de la n'o ye Asie ye Palestine bɛ Asie Indi jamana bɛ Asie ɔ Isa ka bɔ Palestine ka taa Indi o balala ale la o kɛra kabako ye k'o tɛ se ka kɛ nka ale yɛrɛ dalen b'a la ko Isa bɔra dugukolo kan yan ka taa planète wɛrɛ la o tɛ Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Nare takbir donc an ka baro kɔnɔ an ka tileniya de kɛ o tɛ tileniya ye donc Imam Mahdi ka kalifa filanan
abe an ladini nya an ka baro kono fo an ka hakili to ninnu na an ka tilenya de kɛ o kɔfɛ kuma lasurunya bolo ma a naanina hikma kɔrɔ naanina n'o ye sagesse ye walima kodɔn a kɔrɔ naanina o de ye dusukunmagaya hinɛ minnu ma ahmadiyya faamu fɔlɔ aw kana u filɛ k'a fɔ ko non maa kuntanw de don a ye hinɛ u la aw ka dɔn k'a fɔ u ma faamu de fɔlɔ u ma faamu ne ni e an kɛli ahmadiyya ye an ka jija tɛ dɛ ala ka hinɛ yɛrɛ de don ala y'an choisi de minnu ma k'a ye fɔlɔ an ka hinɛ u la an ka baro kɔnɔna la an k'a kɛ ni dusukunmagaya ye Ahmadiyya Ahmadiyya nare takbir Allahu akbar. an bɛ segin ka na ala kila ka hadisa dɔ la dusukunmagaya kan silama ka dusukunmagaya ka hinɛ maa wɛrɛ la ala kila ko sallallahu alaihi wasallam inna allaha rafiqun ko ala ye hinɛci de ye a dusukun ka magan yuhibbu rifka fil amri kullihi ko dusukunmagaya nɔgɔya ko ka di ala ye fɛn bɛɛ de la ni ye ala kila kumakan de ye sallallahu alaihi wasallam yala o anw silamɛw bɛ ka nin kɛ bi wa ala kila ma da o ma dɛ don dɔ la ka ala kila ni a ka sahabaw sigilen sɔrɔ misiri kɔnɔ burusi kɔnɔ arabu dɔ nana a donna misiri kɔnɔ a tora misiri kɔnɔ jarakɛ ye sugunan kɛ misiri kɔnɔ waati min na a ye sugunan kɛ misiri kɔnɔ sahabaw wulila k'u b'a bugɔ ala kila sallallahu alaihi wasallam a ye mun de fɔ sahabaw ye a ye nin lamɛn a ko fa innama buistum ko aw Allah subhanahu wa ta'ala ye aw créé de buistum aw créé la le muyassirin ka kɛ nɔgɔyabagaw ye rahmatan lil alamin Muhammadul Mustafa nare takbir walam tubasu muassirin aw ma créé Allah subhanahu wa ta'ala fɛ ka kɛ gɛlɛyabagaw ye aw kana ko gɛlɛya mɔgɔw ma donc aw ka barow la ni mɔgɔw ye aw ka nɔgɔya mɔgɔw ma aw ka nɔgɔya mɔgɔw ma alakila ko sallallahu alaihi wasallam ko nɔgɔya inna rifka k'i ka dɔn k'a fɔ nɔgɔya la yakunu fi shay'in a tɛ kɛ foyi de kɔnɔ illa zanahu fo a b'o fɛn cɛɲa a b'o fɛn masiri wala yunzaw min shay'in illa shanahu ko dusukunmagaya nɔgɔya a tɛ bɔ foyi de kɔnɔ fo a k'o fɛn cɛjuguya k'o kɛ fɛn lankolon ye donc hikma kɔrɔ naanina o de ye nɔgɔya donc an ka weleli ka maaw wele ka na ahmadiyya ma a ka kɛ nɔgɔya kɔnɔ hikma kɔrɔ duurunan annubuwa walima wahayu o n'an bɛna débat kɛ misaliya bolo ma ani silamɛw de don an k'an jija an ka débat kɛ ni kuranna ye kuranna dalilu o de ka gili n'a bɛɛ ye an kana an bolomada dalilu tɔw ma olu ye dalilu ye o nka kalifa filanan ko kuranna dalilu de kana fɔlɔ o de ka gili n'a tɔ bɛɛ ye ahmadiyya y'an kalan o de la n'o tɛ waati min na an tun ma kɛ ahmadiyya ye an ka débat bɛɛ la an ko hadisa an bɛ ɲinɛ kuranna kɔ nka ahmadiyya y'an kalan min na an ka dalilu fɔlɔ o ka kɛ kuranna de ye n'i y'o kɛ i ye kodɔn kɛ i ye hikma kɛ hikma kɔrɔ duurunan o de ye alwahayi annubuwa donc kuranna dalilu k'o kɛ ka maaw wele ka na diinɛ la o de kosɔn ala subhanahu wa ta'ala ko wajahiduhum bihi jihadan kabira ko a y'u jihadi ni jihadi belebeleba ye ni jumɛn ye kuranna a ye kuranna dalilu kɛ ka jihadi kɛ n'u ye donc kuranna o de ye dalilu bɛɛ la sanata ye hikma kɔrɔ wɔɔrɔnan o de ye ma yamna mina jahal ka se ka kodɔnbaliya gɛn ka bɔ ye n'i bɛna baro kɛ ni mɔgɔw ye i jija i ka fɛn fɔ u bɛ min faamu nka ni e taara ka taa misaliya dɔw ta i n'a fɔ ni ne taara burusi kɔnɔ dugu la ka taa wajuli kɛ n ka taa kuma siyansi kan siyansi burusi kɔnɔ mɔgɔw b'o dɔn cogo di i ka fɛn fɔ
femi u bɛ se k'a faamu kana taa misaliya u ta misaliya min yɛrɛ b'u ɲagami u tɛ foyi faamu i ka kuma la i ka fɛn fɔ i bɛ se k'u bilasira fɛn min na o de kosɔn alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko inna ma'ashara al-anbiya ko anw nabi ɲumanw nukallimu nasa ala qadri ukulihim anw bɛ kuma maaw fɛ n'u hakili damayira de ye donc kuma mɔgɔw fɛ n'u hakili damayira ye fɛn na u bɛ se ka fɛn min faamu nin ye hikima kɔrɔ wɔɔrɔnan de ye ɔ ne ni aw imam mahadi ka nin wahayu in n'o ye sa ursilu da'awataka ila aqsa atrafil ardin ko n bɛna i ka waladan i ka welekan in n b'a cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na ɔ ni anw bɛna nin baara kɛ an k'an jija a ka kɛ nin hukumu de kɔnɔna la a wɔɔrɔnan a wolonfilanan hikima kɔrɔ wolonfilanan o de ye muwafikul haka fɛn min ni o ni tiɲɛ bɛ bɛn an k'a kɛ tiɲɛ a kɛla cogo o cogo a gɛlɛyara cogo o cogo an ka mɔgɔw wele ka na ni ala ma ni tiɲɛ de ye ka na amadiya ma ni tiɲɛ de ye an kana taa kuma dɔw histoire dɔw fabriquer an yɛrɛ ye ko an bɛ maaw kan da kalifa filanan ko an k'an yɔrɔ ma janya o la e kɔni kɔnɔ ye fo i k'i jija ka maaw lana amadiya la jagoya fo e ka histoire dɔ fabriquer la o t'a ye i bɛ ka kojugu kɛ i yɛrɛ de la i t'a dɔn o de kosɔn kalifa filanan a nana ni dalilu dɔ ye kuranɛ kɔnɔ a ko la yadurukum man dalla minnu n'olu filila tɔɔrɔya foyi aw ka sira foyi t'o la tɔɔrɔya foyi tɛ se aw ma dɛ iza ihtadaytum ni aw kanda la n'a ye tilennenya ta o kɔrɔ de ye jumɛn ye ni aw ye tiɲɛ f'u ɲɛna u sɔnna tiɲɛ in na o u banna la o aw ka sira t'a la aw ye aw ka baara kɛ ka ban nka k'a fɔ k'i bɛ galon de fabriquer ka maaw lana an kana o kɛ fiyewu an k'an yɔrɔ ma janya o la n bɛna o misaliya dɔ di karamɔgɔ dɔ ka vocal bɛ ka circuler réseaux sociaux kan a ko ahmadiyaw an ka u kɛlɛ hali n'aw bɛ galon de da ahmadiyaw la a ka galon da u la walasa ahmadiya ko in ka tunu Ahmadiyya Ahmadiyya nin ye bi karamɔgɔ kumakan ye ko ka galon da ahmadiya la walasa ahmadiya ko in ka ban i y'a ye nka ahmadiyaw ko la hali an jugu an kana galon ta k'u wele ka na ahmadiya la dɛ an ka tiɲɛ fɔ n'u sɔnna a fɔla a banna n'u ma sɔn a banna u ka ko bɛ ala subhanahu wa taala de bolo an kana galon da maa si la dɛ nin ye Nare takbir Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki Nare takbir hikma kɔrɔ segina o de ye ni an bɛna baro kɛ i bɛ lajɛli de kɛ n'i bɛna kuma maa min fɛ i b'a dɔn k'a fɔ n'i ye nin fɔ a tɛ n'i lamɛn tugun yɛrɛ misaliya ma kilako ani maa caman bɛ bila ɲɔgɔn na kilako de la n bɛ ka nin min fɔ kalifa duurunan a b'a fɔ a bɛ tila ka segin a kan k'a bɛ ka min fɔ yen o kɔrɔ tɛ ko jitɔya de dɛ n'i y'a ye ni e ye kilako fɔ a ye a tɛ n'i lamɛn tugun yɛrɛ i jija dalilu caman bɛ amadiya kɔnɔ o dalilu dɔ bɔ k'o yira a la o bɛ kɛ sababu ye a bɛ sɔn kilako in ma kɔfɛ o misaliya caman bɛ yen anw yɛrɛ missionnaires ka baara yɛrɛ expérience kɔnɔ dɔw yɛrɛ u ma kilako in mɛn dɛ u ye dajaliko de mɛn dajali walawalali o kɛra sababu ye u nana amadiya kɔnɔ u ye kilako in faamu o kɔfɛ kalifa duurunan a ko k'a fɔ k'i ye kilako to yɔrɔ la ka dɔwɛrɛ f'u ye k'o tɛ jitɔya ye o ye hikima de ye o ye kodɔn seginna de ye donc k'an jija donc an ka dɔn k'a fɔ hikima kɔrɔ segin bɛɛ y'a ye an ye nafa belebele sɔrɔ a la amadiya ka di dɛ kuranɛ aya fitinin e ma walawalaliba min bɔra a kɔnɔ jɔn bɛ se ka nin kɛ ni jamaati silamiya ahmadiya tɛ donc i ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la imam mahadi nana ala subhanahu wa taala ye kuranɛ dɔnniya d'a ma de tiɲɛ don karamɔgɔw u kalanna u ye kalanbaw kɛ nka u ka kalan in ye tɔ ka jɛn de ye puisque olu sigila kilasi de kɔnɔ adamaden de y'u kalan nka imam mahadi ala subhanahu wa taala de y'a kalan a ye fɛn fɛn fɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ k'a kɛ kelen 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 o de kosɔn an karamɔgɔ minnu bɔra ka na beyitu dɔ kalan imam mahadi ka beyitu kalan a ko di wa sidiki sa yuzkaru fil biladi
ko ne ka tiɲɛtigiya o bɛ fɔ duguw kɔnɔ a bɛ fɔ bɔlɔnw fɛ bi a bɛ ka fɔ a bɛna fɔ tuguni ko kura ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen kan insha Allahu ta'ala. Ghulam Ahmad ki Jai. Ghulam Ahmad ki Jai. Nare takbir. Allahu Akbar. Kalifa duruna nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa kalifa filanan ye nin bɛɛ lajɛlen walawala hikima kɔrɔ la a bɛ an bilasira nin ye walawalali de ye an bɛna mɔgɔw wele cogo min na ka na diina la nka an yɛrɛ ka kɛwali fana o bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw wele ka na ahmadiyya ma. kuranna aya dɔ bɛ yen suratu fusilati kɔnɔna la a aya 34 na ko wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. ko wa man ahsanu qawlan an ye kuma fɛn fɛn fɔ sa i bɛna wajulu min kɛ ka mɔgɔw lana diina kɔnɔ ahmadiyya kɔnɔ kumakan ɲuman tɛ o bɔ o kumakan ɲuman si tɛ o bɔ i ye baara ɲuman ba kɛ nka ko a dan tɛ o ye dɛ. wa amila salihan i ka i jija ka baara ɲuman kɛ baara ɲuman de b'a dafa ni e jogo ɲɛna i ka sigida la i ka jogo ɲumanya kama siga t'a la mɔgɔw bɛ don diina la alakira sallallahu alaihi wasallam ye o de yira a ka jogo ɲumanya ye maaw wele ka na diina la kalifa ka représentant a y'o misaliya dɔ di n bɛna misaliya wɛrɛ di o kan alakira sallallahu alaihi wasallam a ka ɲɛnamaya waati n'a bɛ taa seliyɔrɔ fajiri seliyɔrɔ la musokɔrɔba dɔ bɛ yen a bɛ ji bɔn a ɲɛsira la don dɔ kɛra alakira taala seliyɔrɔ ka segin a ma musokɔrɔba ye a sela so a y'a miiri musokɔrɔba min bɛ to ka ji bɔn ne ɲɛsira la juguya yɛrɛ kama ne m'a ye dɛ alakira wulila ka taa musokɔrɔba ka so ka ɲininkali kɛ musokɔrɔba la u ko ko musokɔrɔba man kɛnɛ k'a bɛ so kɔnɔ alakira donna ka salamu bila musokɔrɔba y'a ɲɛ kɔrɔta ka alakira ye a siranna a b'a dɔn a ma ɲuman kɛ alakira la don kelen si a ye alakira ɲininka sallallahu alaihi wasallam e nana mun ɲini yan alakira ko n y'a mɛn de k'i man kɛnɛ n nana ka na nɔgɔya da k'i ye ka dugawu k'i ye. Muhammadul Mustafa Sallallahu alaihi wasallam. Muhammadul Mustafa rahmatan lil alamin. musokɔrɔba ni dɔw ka musokɔrɔba ko a ye alakira ɲininka mun de bɛ fɔ ka don diina la alakira ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah musokɔrɔba ye nin fɔ ka don silamɛya la wa ne ni aw ahmadiyyaw an ka kɛwale wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi an ka kumakan duman ninnu kuranna walawale cogo cɛɲi hadisa walawale cogo cɛɲi foyi t'a bɔ kumakan na nka wa amila salihan fo an ka baara ɲuman de kɛ o de b'a tɔ jija faamuyaliko ɲuman ala k'o di ne ni aw ma donc ni mawudu de tun bɛ ne bolo dakuruɲa kelen inshallah a waleya a ma nɔgɔn ne kɛra a fɔbaga ye k'a lase aw ma o kɔrɔ tɛ ko ne bɛ k'a bɛɛ kɛ dɛ an bɛ ala de dali ala ka an ta an tɛgɛ ma ka jija don an na ka dusukun fariya don a la an ka se ka imam mahdi ka nin wahayu in bɔ a sira fɛ an ka kɛ ala ka baarakɛ minɛn ye ka se ka imam mahdi ka nin wahayu in sa ursilu da'awataka ila aqsa atrafil ardin ka ni walada in k'a cɛri duniya fantan naani bɛɛ lajɛlen na anw ka kɛ o baarakɛbaga ye ni dusukun ni nisɔndiya ye ani farifoni ye ala ko nɔgɔya ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nare takbir Muhammad Mustafa Muhammad Mustafa Ghulam Ahmad ki Ghulam Ahmad ki nare takbir Ahmadiyya di Bamako, Ahmadiyya di Sikasso, Ahmadiyya di Kai, Ahmadiyya di Sam, Ahmadiyya di Kolokani, Jamaat Islamic Ahmadiyya di Mon entier. Jazakumullah ta'ala asnal jaza.